abin nga ñëw siri nga fatiyata ni nga baara damne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره آمين. Islam'ı o ansigira herela, Allah tamamlı herela. Islam'ı o ansigira herela, Allah tamamlı herela. Amin.
an bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la Ala k'o k'an ye. Amen. Jamana ye Mali Ala k'a kisi. Amen. Banu ka jɔyila Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amen. Masigi mara Ala k'a jidi. Amen. Tila kuma Ala ka bɛn sabati a kɔnɔ. Amen. Ala kira bonya kama. Amen. Ahlul Baitiw kama. Amen. Salli ala rasuli. Salim! Sangare! Abba Hawati. Nambore. Nam. Shuina. Oh. An bɛ Mali jamana kɔnɔna na. Sangare. An bɛ jɔyila marabolo la. Oh. An bɛ masigi mara la. Nam. An bɛ dugu la min tɔgɔ ye tila kuma. Ah, belebele o do. Ka bɛn nanzara kalo tile 14. Nam. Avril kalo. Oh. San 2022. Sangare. Afrake. Ka bɛn sunkalo belebeleba tile 12. Oh. Kira ka hijira san 1443. Ah, Yamuru. An bɛ tila kuma. Sangare. An ka Seyidi an'an karamɔgɔ Nam. n'o ye Seyidi Sharifu Ba Yakuba Hayidara. Haydara! A ka wele an sɔrɔ Oh. k'an ka na a mɔkɛ ka diinɛ dɛmɛ min tɔgɔ ye silamɛya. Ah, belebele. Tila kuma ya. Ni centre. An bɛ o layidu dafa kɛnɛ kan. Oh. Yan'an ka taa ɲɛ Nam. ciden min jira ka n'a fɔ ko n ka macogo dɔn Oh. a ka kuma man ɲa. Ah, Sangare! N'a cilen don oh. min y'a ci ko a man ɲɛ. Ah, belebele. Sangare! Wala wala. Diinɛ ye kelen de ye an kana kɛ fila ye. Ayi. Ala kelen, Nam. kira kelen, Oh. kuranɛ kelen, lahara kelen. Bon o la o ɲɔgɔn sogo bɛ nafa foyi t'o la. Sangare. Kuma man ɲa. Waraba! An tɛ tɛmɛ a kan koyi. Ayi. Anw da ye min mana kɛ dɔrɔn an b'o bɛɛ fɔ. Oh. O bɛ ban de an tɛ se k'a bila an kɔnɔ a man ɲa. Sangare. K'a fɔ a ma diya ne ye tɛ dɛ. Ala fɔtɔla silamɛ ɲuman bɛɛ ɲuguri yɛrɛ la. Siga t'a la wallahi. Kuma man ɲa Ah, Yamuru. nka an y'a fara. Ni centre. Amin an y'a fara. Ah, belebele. Ni kuranɛ cɛ n y'a fara. No. Fɛ n y'a fara. Ne ye wajuli daminɛ ka n si to san 16 de la. Ɲinɛ ne si san 20 ye wajuli la. Ah, belebele. 2015 ni sisan cɛ Oh. nin y'a wajuli heure 5460 ye sigiyɔrɔ ye. Sangare. Ne tɛ taa dugu la ne ma wele Ayi. wa mɔgɔ tɛ ne wele ni tɛ ne dɔn. Allahu Akbar. Ne tɛ tiɲɛni kɛ. Ne ka fɔta tɛ fɔ ne ye. Ayi. Ne ka fɔta bɛ bɔ kuranɛ de kɔnɔ. Allahu Akbar. Kuranɛ kɔnɔ Ah, Yamuru. ne yafara. Ni centre. Sangare! Sajaja, karma lawa da. N'an bɔra yen Nam. an bɛ foli ɲɛsin an ka médiaw ma Oh. minnu bɛ caméraw la Sangare. ani minnu bɛ ka n ka sɔnw ta Oh. an b'u fo Ah, belebele. ani arajo minnu bɛ kasɛtiw tɛmɛ Nam. an b'u fo. Sangare. O kɔfɛ Oh. an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin tila kuma dugutigilakaw ma Abba Hawati. k'u barikada Oh. k'a ɲini Ala fɛ dugu in Nam. Ala ka bɛn sabati tila kuma kɔnɔ Amen. ɲɔgɔn minɛ Ala k'o jidi a kɔnɔ Amen. Ala kana farali don yan fiyewu. Amen. N'an bɔra an bɛ foli ɲɛsin an ka alimamiba ma Sangare. tila kuma alimami Oh. an b'a fo an nana an zunbatɔ Nam. an sɛgɛnne sendɛgɛ Oh. nka an tɛ se ka sigi abada fo an k'an ka maabaw fo Ah, belebele. an taara foli bila dugutigi la Oh.
o ko ka foli kɛ an ka alimami bala Sankara. alimami an bɛ fo Ne tiɲɛ. silamɛw marali tiɲɛ kan Nam. ani laadiriya kan Oh. ala k'a baara nɔgɔya Amin. nka tila kuma dugutigi ni a alimami Sankara. ani dugu wɛrɛ minnu bɛ yan olu dugutigi n'u alimami a bɛɛ Oh. ko lahara don ko kiiri bɛ ɲɛmɔgɔya la Yamoru. An furakɛ. o tuma don min i b'a la Nam. i se ye min ye dilanli la tiɲɛ kan o kɛ Belebele. n tɛ don dɔ bɛ bɔ yen Ne tiɲɛ dɛ. i kunde i nana min y'i na o tɔgɔ ye ala o bɛ taa de ye Sankara. o tuma an b'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye Nam. u ka baaraw kɛ laadiriyaw ye n tɛ lahara ma nɔgɔ dɛ Ne tiɲɛ dɛ. o kɔnɔna mɔrɔ ye an ka karamɔgɔ minnu bɛ yan Sankara. an b'u fo Ah, tila kuma karamɔgɔw Oh. a wajulikɛlaw baara bɛ wajulikɛlaw bolo dɛ Yamoru. i ye dakuruɲɛ o dakuruɲɛ fɔ diɲɛ na Nam. i bɛ ɲininka a bɛɛ la lahara Allahu Akbar. karamɔgɔ a ye ɲuman fɔ mɔgɔw ye Ne tiɲɛ dɛ. n'o tɛ lahara bɛ yen dɛ Sankara. lahara don Nam. karamɔgɔw bɛ na kiyama kɛnɛ kan u sen sirilen a b'u bolo ni janɛmɛ nɛgɛyɔrɔbɔ ye o bɛna bila ala ɲɛkɔrɔ a karamɔgɔ bɛɛ Allahu Akbar. i bɛ ɲininka de i sirilen i ye min dɔn i ye mun kɛ Ne tiɲɛ. ne ma dɔwɛrɛ kɛ dabali jugu ni tiɲɛni kɔ Oh. ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma ko ka janɛmɛden kuruntu k'a fili janɛmɛ kɔnɔ Sangare! Sankara. karamɔgɔw an ka kuma ni tiɲɛ ye min kɛra an na an kana kuma ni o dusukasi ye Ayi. an ka kuma ni ala ye Ne tiɲɛ. karamɔgɔ dɔ ko ka go ala ye i b'o dɔn Ayi. n'a bɛ muso furula waati min Oh. a ka wajuli bɛ boli musoko kan Ne tiɲɛ dɛ. n'a bɛ denko la Nam. a ka wajuli bɛ kɛ denko kan Oh. n'a bɛ wariko la wajuli bɛ kɛ wariko kan Sankara. ala t'o fɛ Ne tiɲɛ dɛ. sabu ala ye kira ci dafɛnw ka hɛrɛ kama mɔgɔw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogo min na o fɔ mɔgɔw ye mɛ min kɛra e yɛrɛ la o to yen Ne tiɲɛ dɛ. tuma dɔ la min kɛra i la i b'o ɲɛfɔ Nam. pour adamadenw ka o yɔrɔ faamu mɔgɔw kana wuli u kunkolo fununen ye Sankara. mɛ mɔgɔ t'i dimi karamɔgɔ t'i dimi ka i yɛrɛ défend ka ala ka diinɛ bila Ayi. Sangare! Bawade. karamɔgɔw baara b'an bolo dɛ Yamoru. an bɛ ɲininka an ka fɔtaw la Ne tiɲɛ dɛ. mɛ kunfin bi se ka kɛ kafiri ye Nam. mɛ karamɔgɔ saba bɛ yen Oh. ala ko ale ala tigɛra olu la ko tumɔrɔ Sangare! A baara cɛ ye kelen-kelen. Furakɛ. karamɔgɔ saba o n'u ka jalamugu o n'u ka maganjalaw o n'u ka loka n'u ka balaka o ni kuranɛ durusilen ala ko karamɔgɔ saba ko ale tigɛr'u la tumɔrɔ Yamoru. Waraba! karamɔgɔ numéro 1 Nam. karamɔgɔ min ye ala ka tiɲɛ dɔn Oh. a sigira mikoro la a ye musow filɛ a natɔrɔ denmusow la Sankara. a ye cɛw filɛ a sira n'u ye ka faamaw lajɛ ka siraw ye ka dabalijugukɛlaw lajɛ ka sira a ye ala ka tiɲɛ yɛlɛma k'o bila ka nkalon fɔ ala ko karamɔgɔkɛ mɔgɔw dan bɛ la dɛ mɛ ni ala ko tɛ wa tumurr Sangare! Bawade! karamɔgɔw min bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ min dɔn a y'o fɔ mɔgɔw ye Sankara. a kana ɲɛda ninnu filɛ Ayi. olu de b'a fɔ k'i bɛ taa bi sini k'i janfa Oh. a kana ɲɛdaw filɛ a y'a kaburu lajɛ Ne tiɲɛ. karamɔgɔ filanan Oh. ala tigɛra min na karamɔgɔ min ye tiɲɛ dɔn Sankara. wa a ye tiɲɛ fɔ a bɛ tiɲɛ kan Belebele. a ye tiɲɛ fɔ dɛ Oh. mɛ n'i donna karamɔgɔ in ka so kɔnɔ Nam. a musow sunguruba Oh. a denw sunguruba Samara. dɔrɔgumina Oh. den sanfɛ ni mugumani ni barabulu bɛ min ye o mago tɛ seli la o mago tɛ suna mɛ karamɔgɔkɛ ye min fɔ tiɲɛ don a pɛrɛnna bɛɛ y'a dɔn tiɲɛ don Oh. ala ko karamɔgɔkɛ mɔgɔw dan bɛ la dɛ nka ni ala tigɛr'e la tumɔrɔ Sangare! Bawade. karamɔgɔ numéro 3nan karamɔgɔ lankolon 3nan Oh. min ye tiɲɛ dɔn a y'a fɔ n'i taara a lajɛ a musow b'o kan Sangara. a denw b'a kan Oh. mɛ karamɔgɔ b'i dɛn ka taa bi jɛnɛba ka bakari ka muso Belebele. mɔgɔw t'a dɔn ala ko k'ale b'a kalama k'ale tigɛr'i la Yamoru. Sajaja. Sankara. Ala k'i faamu. baara bɛ yen dɛ Ne tiɲɛ.
karamɔgɔw baara bɛ dɛ Sangare. an k'an dusukun ɲa an ka baara kɛ ni tiɲɛ ye n tɛ lahara bɛ se nɛgɛwala bɛ da yan na tagi ye disiw bɛ ba yan Oh. n ko n bɛ a don sɛfan kɔnɔ ka don kaburu la o bɛ kɛ yan k'o da yan a Sangare. bɛ ba yan saya mɛlɛkɛ b'i sɔn tigɛ ala tɛna mɛn Ai. an ka sabali Ah, birbili. karamɔgɔya ka gɛlɛn dɛ Hande cedra. mɛ a dɔ fɔlɔ Nam. ni mɔgɔ min n ko i mago bɛ silamɛya la Oh. silamɛya mago bɛ dɔnni de la Ah, birbili. nka silamɛya yɛrɛ mago tɛ kala la Ai. nka silamɛ bɛ kala kɛ silamɛya mago bɛ a dɔnni de la Sangare. mɛ a kalanni Oh. o tɛ foyi ɲɛ silamɛya ye Ai. fo k'a dɔn Hande cedra. ko silamɛya ko an ka ala dɔn Ah, birbili. silamɛya ko an ka alakira dɔn Oh. silamɛya ko an ka seli dɔn an ka sun dɔn an ka jaga dɔn an ka hiji dɔn an ka ɲumanya dɔn Ah, yamuru. o tuma ja silamɛya ye dɔnni diinɛ ye mɛ kalan yɛrɛ gansan tɛ o parce que kalan kun ye ko dɔ ye nka mɔgɔ dɔ bɛ kalan a tɛ foyi dɔn Ai. mɛ kalan yɛrɛ ye qualité dama dama ye dɛ Sangare. ni kalan min dara sira la i bɛ se ka ala dɔn Ah, birbili. mɛ kalanja mɔgɔ min ye kalanba kɛ Oh. ka kalan sɛbɛkɔrɔ kɛ Nam. o bɛ mɔgɔ fili k'i don jarima kɔnɔ Lahu. Sangare. Awala wala. i mun y'o ɲɛ kɛ i m'a ɲɛ f'i ye sa A bara ci kelen kalan Nam. ni mɔgɔ min sɛbɛkɔrɔ kalan na Oh. a b'i fili Hande cedra. n bɛna d'i ma sisan Ah, bahawadi. ni maa min ye ɲininka sisan ko ka bɔ kilabuma yan Nam. ka taa masigi ko a sira bɛ min Oh. e bɛna a tigi jaabi Sangare. i bɛ bɔ nin sira in fɛ nin sira in bɛ taa masigi Oh. fara foyi t'a la walima fara kelen b'a la n kini fɛ i bɛ taa yen dɔrɔn Sangare. yɔrɔ o tigi kalanna sisan o. Hande cedra. o tigi kalanna Ah, birbili. wa a ye masigi sira faamu mɛ o kɔfɛ sisan Nam. mɔgɔ min ko a bɛ taa masigi Oh. n'e ko k'i bɛ taa o tigi kalan masigi sira la Sangare. n'i ko nin sira in bɛ taa masigi a minɛ n'i ye jalasun binnen ye yɔrɔ min na Nam. sira fara 22 bɛ yen i bɛ fara o 23 fɛ Ah, birbili. o kɔfɛ n'i ye kɔtini jigin Oh. sira fara 7 bɛ yen i bɛ fara 6nan fɛ o kɔfɛ digɛni dɔ bɛ yen n'i y'o digɛni tɛmɛ dɔrɔn sira fara ye 4 ye Nam. taa cɛmancɛ fɛ o ye kalan de ye n'o cɛyara k'o cɛya n'i ye masigi sira minɛ i bɛ fili Hande cedra. bon mɔgɔ bɛ silamɛya kalan nka ni mɔgɔ sɛbɛkɔrɔ kalanna Nam. a bɛ kɛ hasidi de ye Hande cedra. a ti kɛ maa si fɛ bilen Ai. n'i sɛbɛkɔrɔ kalanna o b'i tunu n'i tununna Oh. e ti sɔn diɲɛ na abada mɔgɔ dɔ ka bonya sɔrɔ bilen e ɲɛna Ah, birbili. Sangare. o ye kalan kɛlen k'i tunu Oh. ala kana an tunu Amin. kalan ye tiɲɛ ye mɛ a y'a hakili don a kɔrɔ Sangare. an k'a kɛ ni ala ko ye Oh. parce que ala ko kalan yɛrɛ man ca yɛrɛ Ai. kuranɛ mun bɛ bɛɛ la dɔnni min b'a kɔnɔ bɛrɛ tɛ o Ah, birbili. ala ko de ale ala ye kelen ye Oh. da ala la sira ala ye ala ko min o kɛ wa ala ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ Nam. a bato a labato a banna Ah, dɔgɔtɔrɔ an furakɛ. Sajaja. jɛnɛya dabila Oh. sɔɔni dabila bingali dabila janfa dabila Nam. fara bɛnsɔngɔniya la dabalijugu dabila fara hasidiya la fara sinjitigɛ la fara muso tɔɲɔ na fara cɛ tɔɲɔ na Ah. kɛ laadiri ye kana kɛ dagaden ye n'i ye kalanjan ye wa Ai. n tɛ kalanlen la sisan Ah, birbili. Sangare. kalanko t'o ye mɛ kalan bɛ yɔrɔ jumɛn na sisan ala ko an ka seli a seli t'i ɲɛdɔn fo ka kalan Hande cedra. ala ko an ka sun sun ɲɛ ka misɛn fo k'i kalan Ah, birbili. ala ko an ka jaga di jaga ɲɛ ka misɛn fo k'o kalan ala ko ka hiji kɛ o ɲɛ ka misɛn fo ka kalan mɛ ala ko ka minnu dabila dabilali ninnu olu tɛ kalanko ye parce que e yɛrɛ tɛ min fɛ o dɔrɔn de don Ah, dɔgɔtɔrɔ. sababu ɲuman ala k'a kan ye Amin. an karamɔgɔw ala k'an n'a dɛmɛ Amin. n'an bɔra yen Nam. an bɛ foli ɲɛsin an ka sirifiw ma Ah, birbili. an ka hɛdɛrɛw Sangare. o kɛ mɛ ka an gini n'an numan fa yan tep Hande cedra. kɛnɛ ka ɲi Lahu. seydina ali ko Nam. ko halaki ni tacɛn dan ye
mɔgɔ dɔ k'a fɔ ko ne ye karamɔgɔba ye ko k'a sɔrɔ Ayidara sigi b'i kɛrɛfɛ Allahu akbar. ko kira joli n'o b'i kɛrɛfɛ i ka karamɔgɔya Ala kira ko ale mugu t'a la i kalanna yɔrɔ jumɛn Aba hawadi anfa. sen nalen ko i ta karamɔgɔ ye tan kelen sirifi b'i kɛrɛfɛ Sagara! ko sabu ko Jibirila jiginna olu de ka so foyi ma jigin anw ka so Ayi. ani maa tɛ kelen ye Ne cedra. sirifiw ani ce k'a daminɛ an mɔkɛ la k'a daminɛ an mɔkɛ la n'o ye Ala kira yɛrɛ ye Nam. ka n'a denmuso la Seyida Fatima ka na Alimami Aliyu la ka n'a tigɛ fo ka na ayiwa Seku Bukadari la Gawusu Kiyasu Haydara! ka na Cheikh na Anamadi Haydara! ka na Cheikh na Ahmada Mawla Nyoro Haydara! ka na Seydi Sharifu Usman Madana Haidara la Tamani Haydara! ka na an ka masigi sirifiw la ka na kaya sirifiw la ka na kilabuma sirifiw la Haydara! Bani Kurashi Bani Asimi! mɔgɔ min ye sirifiw fara janɛmɛ den don hali ni fa don sirifiw faraba bi tasuma kɔnɔ a mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ Ne cedra. kabi Ala ka n da ma deli ka sirifi dɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko n ye dɔ kusaya ni dɔ ye ka dɔ bonya ni dɔ ye o ma kɛ Ne cedra. o ma kɛ kabi Ala ka n da ma deli ka mɔgɔ ye diɲɛ na min ye sirifi dɔ dɔgɔya ko n jɛna n'o ye Aba hawadi. alu betu wallahi aw de kelen ye fara yɔrɔ t'a la ni mɔgɔ min ye misɛnya kɛ aw la lahara don Ala kira ko k'o b'a tugu ka taa tasuma kɔnɔ Allahu akbar. aw de ka kan Ne cedra. diinɛ taabolo ni diinɛ mansabu ko ne cɛ min ye hakili sɔrɔ o fɛ o ne ye Sagara! kabi Ala ka n da ne bɛ min na ne m'a fɔ n'i ma dɔn k'i tɛ silamɛ mais ne ye n da de ɲɛfɔ ani n ka dalilu mais o bɛɛ la silamɛya piyew la an bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ ne ma fara Ayi. mɔgɔ si kana ninnu dɔgɔya dɛ n'i ka gari tigɛr'u la Ala t'i fɛ Ne cedra. bonya min bɛ sirifiw kan e b'a bɔ yɔrɔ dɔn Ayi. an ka jamana président de la transition Nam. o ka wulu min bɛ président ka so a tɛ se ka bɔ manabɛlɛ la Ne cedra. mais e den bɛ bɔgɔ kɛnɛ ma Sagara. nka président ka wulu manabɛlɛ t'o sɔrɔ Ayi. a tɛ se ka kɛ o président ka wulu ka daraka o bɛ ne yɛrɛ ka denbaya balo kalo kelen Sagara. Ne cedra. président ka wulu ka daraka o tuma président ka wulu ka fisa ni ne ye ɔhɔn Ala bolo ko tɛ dɛ mɔgɔw bolo a ka fisa ni ne ye hali président bolo a ka wulu ka fisa ni ne ye Ayamu. parce que garde b'a ka wulu kɔlɔsi Ne cedra. a ka wulu gardi o bɛ sara kalo la de Sagara. o dama tɛ dɛ a ka wulu ka daraka ne t'o sɔrɔ Birbili. o tuma Nam. sisan n'an di président ka wulu ka daraka non o tɛ o micro yɛrɛ de man ɲi Ayamu. ko président ka wulu Nam. bonya min b'o kan o tɛ wulu ko ye koyi Ayi. président ka wulu président Ne cedra. o wulu kɛlen président yɛrɛ de ye parce que o wulu kɛlen wulu la président de ye o ni wulu tɔw man kan dɛ Ayi. hali n'a nana moto jɔ yan sisan an ye réunion dɔ kɛ yan sisan a fɔra ko moto dɔ bɛ yan k'o ye tilakuma alimami ka moto ye Sagara. n'a nana k'an bɛna an ka moto ta Nam. e bɛ n'i ta ta maa tɛ kuma Ayi. alimami ta bɔtɔ wo kɔnɔ dɔ bɛ boli k'a minɛ k'a bɔ ka d'a ma Ne cedra. ko mun ko karamɔgɔ moto o ye moto kɛlen ye karamɔgɔ de ye karamɔgɔya valeur bɛ moto de sanfɛ Ne cedra. n'o tɛ ni moto tɔw bɛ ka kan Sagara. mais o moto bɛ bɔ ka d'a ma k'a jɔsi k'a d'a ma alimami bonya kama bon alimami bonya de dara a ka moto kan Cɛ. o tuma ko kira somɔgɔw kira Birbili. ɔ kiraya valeur ani kiraya bonya Nam. o de dara kira somɔgɔw kan o tɛ se ka dɔgɔya Ne cedra. hali ni a fɔra wulu ma ko Hayidara sira bila an ɲɛ Aba. walahi i bɛ ka bonya sɔrɔ Ne cedra. jogo min bɛ wulu la ko tɛ dɛ Ayi. wulu bɛ min kɛ mɔgɔw la o ko tɛ dɛ ni e y'a bonya ko kira joli de b'a la e b'i ka valeur sɔrɔ Aba hawadi. a jogo y'a kun an kana ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ Ne cedra. sirifu a Hayidara foyi tɛ yen n'an y'a fɔ dɔrɔn an bɛ lafiya de Ne cedra. wa n'a yera an ɲɛna dɔrɔn an bɛ lafiya wa n'o bɛ kɛnɛ min kan dɔrɔn Ala kira b'o kɛnɛ kan Birbili. mais non lahara ko tɛ o Abu Jahili bɔnna bɛ yen fo ka dugukolo meleke Sagara. Namuruzu bɔnna bɛ yen fo ka diɲɛ wuli kira somɔgɔw bɛ yen fo ka dugukolo meleke Ayamu. Ne cedra. an y'u ka tariku dɔn nacogo an fɛ yan an y'o dɔn
ay dara wani ci sayyidina ali ko nam ako mɔgɔ minnu ye baya kɛ alimami aliyu ye ko ale b'u ma ko jando ale kɔrɔ la Allahu akbar e y'o kɔrɔ dɔn ay ala kira de ye silamɛw wele ko a ye na baya kɛ alimami aliyu ye ko alimami ali y'an ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ k'o kɛ sankara o yɔrɔ la nafigi dɔw nam kalamaba dɔw u b'u dogo dogo ɲɔgɔn kɔfɛ u ma na la kira sɔrɔla k'a f'u ye ko ni mɔgɔ min ye baya kɛ ali ye ko ali ye ɲɛmɔgɔ ye ko ni Muhamadu bi layidu tawe o bi don janatul nayimu kɔnɔ ay amuru alijinɛ so min tɔgɔ ye ko alijinɛ nɛɛmalen o bi don yen tuma min n'o fɔra nam sahabaw nan'u tɛgɛ dada ali tigɛ mɛ o bɛɛ la kira ɲɛ b'a la dɔw b'u dogo ɲɔgɔn kɔfɛ kira sɔrɔla k'a fɔ o la ko ne Muhamadu ye aliyu kɛ ɲɛmɔgɔ ye nam ko ne Muhamadu tɛ dɛ ko ala yɛrɛ de ye alimami ali kɛ ɲɛmɔgɔ ye ko ni mɔgɔ minnu dara ne kira ka kiraya la ko ali ye ɲɛmɔgɔ ye Allahu Sangare tɔgɔtɔrɔ yɔrɔ wala wala o tuma ni maa min dara kira ka ɲɛmaya la ko alimami ali ye e ɲɛmɔgɔ ye bon o tuma ka b'o yɔrɔ la an kan k'a faamu ko ala kira ye a mɔdenw yira an na ala kira y'a denw yira an na ala kira y'a zuriya yira an na mɔgɔ si kana fɔ bi ko ɛri banna n'i bɛ fɛ ka t'i da dɔrɔn i bɛ se ka t'i da ay amuru Gowode Waraba ɛri tɛ bi dɛ an b'a janya yɛrɛ de a bara cɛ ka taa dɔrɔn Serifu wani ci nam Sayyidina Ali sankara karamallahu wajhahu a ko ale ma sira kafiri ɲɛ abada mɛ ko ale aliyu siranna nafigi de ɲɛ ko nafigi min ko n bɛ ala fɛ n bɛ kira fɛ ko ale ali siranna o de ɲɛ joli ye ali faga nafigi min ko a bɛ ala fɛ ay amuru Abdurrahman ibn Umar jɔn Allahu akbar ala kana kɛ nafigi ye amin Serifu aw jugu kɔtigɛra ina shaniya ka huwala taro Sangare nin fɔra kira de ma nafigiw de ko k'u bɛ ala kira faga k'a somɔgɔw bɛɛ faga ah belebele kuma fɔra min kɛ fɔ silamɛ dɔ ye kuma mɛn o y'a fɔ kira ye kira k'u ma ko k'o to ala bolo mɛ kira nana ye o bɛ kan ka kɛ kira yɛrɛ denw bɛ ka sasa o kɛra min kɛ nam ala kira nana a miiri nin haya in na jugu bɛ min fɔ k'u bɛ ni Muhamadu faga ka somɔgɔw bɛɛ faga ne ko jugu tɛ se mɛ ni ɲɛ b'a la a bɛ kan ka kɛ a bɛ mɔgɔ sɛgɛn dɔɔnin seliba don sɔgɔmada fɛ ala kira y'i labɛn k'a bɛ taa selikɛnɛ na o yɔrɔ bɛɛ Mariyatu nana ka n'a fɔ ko Ibrahima man kɛnɛ a denkɛ Ibrahima o kun ye denkɛ laban ye den tɔ ye fila Ibrahima na ani Fatumatu ko seliba don o man kɛnɛ kira y'i labɛn k'a bɛ bɔ dɔrɔn Mariyatu nana ni Ibrahima su ye juguw k'u bɛ ni Muhamadu faga ka somɔgɔw faga ne k'u tɛ se mɛ ni ɲɛ b'a la somɔgɔw bɛ ka n ka sa a bɛ ni sɛgɛn dɔɔnin ala kira nana jɔ seli bolo kan a y'i bolo jan a ko aa u ko k'u bɛ fa mɛ ne ko ala de bɛ se mɛ n bɛ ka fa ala sɔrɔla k'a fɔ bisimilahi rahmani rahim inna atoyinaka likawsara fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar Gowode bara cɛ ka taa kelen-kelen Mamadou ne ala ye hɛrɛ caman k'i ye dɛ Mamadou ali kawusara koji b'e bolo Mamadou ne ala y'i kɛ kira fɔlɔ ye k'i kɛ kira laban ye Mamadou ne ala y'i bonya ni kira ye n ye mujizaw k'i la ni kabakow k'i la ala ne ye hɛrɛ caman k'i ye dɛ ma jumɛn mɔgɔ bɛ nin fɔ mɔgɔ ma ma min na ni jigitigɛ dɔɔnin nana i b'a kɔri ko n ye fɛn caman k'i ye i b'a kumada dɔɔnin ala ko inna atoyinaka al-kawsara ala sɔrɔla k'a fɔ kira ye komi kira jɔlen don a bɛ hami la fasalli li rabbika Mamadu seli mɔgɔw ye ka n'i jɔ seli wanhar ni seli banna i ka t'i ka laya k'a sɔgɔ i ka ala ye o kɔrɔ i ka taa i ka laya kan i ka ala ye olu ka laya kɛ ɲaamɛ kan de bɛ sɔgɔ o tuma i ka taa laya k'a sɔgɔ ala ye ala ko ten kira jɔlen tora hali bi ala sɔrɔla k'a fɔ inna shaniyaka ko Mamadu i k'a dɔn e ye juguw dɛ ina shaniyaka Mamadu kɔnɲɛbaw dɛ ina shaniyaka
Mamudu minnu ko k'u bɛ sɔgɔ bɛ dɛ i na siyɛn niya kan Mamudu minnu t'i denw fɛ dɛ i na siyɛn niya kan Mamudu minnu t'i mɔdenw fɛ dɛ i na siyɛn niya kan Mamudu minnu t'i ka du fɛ dɛ huwa el abtar Sara Ala ko o la k'olu kɔtigɛra a bɛɛ wallahi kire jugu bɛɛ kɔtigɛra wa ala kire somɔgɔw jugu bɛɛ kɔtigɛra wa cɛ o cɛ tugura kire somɔgɔw la ni kuranɛ cɛ foyi tɛ si la ne sigi bɛ tabi min na sisan n y'a dɔ don ni yɔrɔ min fɔ n'i m'a faamu dɔrɔn i tɛgɛ kɔrɔta kɛlɛ ko tɛ m'a di ma sisan sabu n fa cɛ tɛ a ka silamɛya tɛ foyi ɲɛ min o dama tɛ dɛ n b'a fɔ a ɲɛna dalutigi ni dabalijugukɛla fɛn o fɛn bɛ a ka mara kɔnɔ ne tɔgɔ ye Ali n ba tɔgɔ ye Hawa n fa tɔgɔ ye Daramani ni kuranɛ cɛ hali sɛbɛnni kelen tɛ n jɛla hali ne tɛ se ka sogo i la kira bɛɛ n'a ka mujiza don nabi ɲuman bɛɛ n'a ka mujiza don wa Badara ale ka mujiza minnu ka dalu caman don lahara ko tɛ n'i ma da la dɔrɔn a kɔrɔbɔ n'i ne tɔgɔ don i ka kabatigi la n'a sera ka cɛ kɔrɔ kɔfɛ o kɔrɔ fɛn bɛɛ kalo جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يخلق فلسطين في أربع مليون يسمو أو وسنا أمام الشاك يقرأ وأول بيت وسنا قرآن أو بني قرآن أو من موتو يلا مودو سكوا تقابلوا قرآن موتو كايرا كاي بني أيوب لزوجبوكا جلو سكوا on est d'aller mieux mon cas de fois car il complète le bouquet on est venu au cas grébou et en pauvre et en pauvre et en tant que flot dans l'eau c'est fou akana wallahi akana son fio ndine nga yala maayana hanna bi fagade la dirani dambe wa mi sirifi halala tamashi dimanche Abaracha yekelele Femi ndo ko mu dala ka kuma yɛrɛ ka nyami ka Afrique sirifi dinde cɛw cɛla tiɲɛna a tɛ se k'o kɛ abada olu tamasiyɛn dɔ ye sirifiw tɛ mɔgɔ janfa hali ni sirifi kɛra bolisɔn ye yan'a ka tuubi bolisɔn a tɛ mɔgɔ janfa o la a mana kɛ fɛn min na a b'o kɛ cɛ kan a tɛ se nafigiya la nafigiya t'u ka so ala n ko in ye joli ko de ni min joli saniya den bɛɛ bɛ kɛ sogo ye ala kɛra joli ka sanu wa a denw ka sanu wa sirifi yɛrɛ i bɛ se k'a ye kafiri don mais mɔgɔ tɛ daminɛ ye mɔgɔ ye laban de ni ala ye si di ala jabani olu n'an ka ko tɛ kelen ye u yɛlɛmani ye direct de ye wa n'u yɛlɛmana bɛɛ b'a dɔn ko a bɛ ɲɛnabɔ sirifiw a ka ɲi an b'a kɔ wa a y'an karamɔgɔw ye o dama tɛ dɛ aw denw y'an karamɔgɔw ye o den ta denw y'an karamɔgɔw ye fo ka dugukolo meleke ahlu betu y'an karamɔgɔ ye ngo aw de ye c'est-à-dire aw de ye compteur batigi ye énergie soba o de ye sirifiw ye ni mɔgɔ min y'i ka filiduru branché i bɛ yɛlɛ sɔrɔ i ka so hasidi dankɛ rabbi ala kana an gaye hasidi ma ɲi dɛ n'a bɛ sirifiw fo a y'a suli okay an y'a dɔn an y'a mɔkɛw dɔn an y'a bɔkolo dɔn aw bɔkolo n'anw damankan a kana sɔn nɔgɔ ma n'u y'a ɲaami ka na a y'a walawala a d'a ma an ka bulon kɔnɔ an ka baarakɛyɔrɔ bɛɛ la a kana sɔn nɔgɔ ma aw ni jarabi don hali n'a bɛ san kelen a jɛn'a ye ala dɔrɔn de bɛ yen hali n'a bɛ san kelen a kana jigi da dafɛn kan ne b'a dɔn a jigi tɛ dafɛn kan mais k'a fɔ an ɲɛna sirifikɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i dɔgɔma fara i cɛya kan c'est-à-dire kana sira dafɛn ye maa dɔ ma n'i b'i mɔkɛ kɔ fɛn t'i la wa sirifiw bɛ jamana min kɔnɔ n'o jamana bɛ o valeur dɔn o jamana kɔnɔ ye jaga minɛni ye haramu ye sirifiw kan sirifiw valeur dɔnna jamana min kɔnɔ
jamana min ye sirifiw ka hakɛ d'u ma o jamana kɔnɔ a ti bɛn ahlubetiw ka jaga minɛ sabu ko jaga ye jɔn nɔgɔ ye mais jamana min tɛ o valeur dɔn a bi bɛn o k'a minɛ jamana min n tɛ ahlubetiw valeur dɔn a bi bɛn jaga ka minɛ sirifiw fɛ ye n'o tɛ alakira n'a ka denbaya tun bɛ balo min na silamɛ bɛɛ b'a dɔn ni silamɛw kun ye jihadi kɛ ka nafolo sɔrɔ u b'a tila 5 ye tilayɔrɔ 1 bɛ taa alakira ka denbaya la ko sirifiki musokɔrɔba ka sabali a k'a sigi an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na a ka sabali a k'a sigi an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na an b'u kan an bɛna ɲɛnabɔ fana naba an nana a na kuma fɛ a y'a lamɛn dɔrɔn parce que n bɛna taa de n bɛna bɛɛ fɔ ka taa a b'a lamɛn ni san wɛrɛ cɛ fana ni min ko k'a bɛ dɔ segin a ye n wele ne facɛ tɛ sirifiw jamana min y'u valeur dɔn k'u ka hakɛ d'u ma a ti bɛn u ka jaga minɛ sabu ko jaga ye jɔn nɔgɔ ye jɔn nɔgɔ n'olu man kan mais ni jamana min t'u valeur dɔn a bɛ bɛn i k'a minɛ yɛrɛ de o bila sirifiw ti saraka minɛ i bɛ se ka fɛn d'u ma ka dugawu ɲini i bɛ se ka fɛn d'u ma k'i kɔdon mais abada ni saraka bɔ bɛna k'i fɛ i n'a fɔ moriw ka saraka taa ni sɛ in saraka alimami la u bɛ saraka anw de la mais a ti saraka sirifiw la olu ka bon ahlubetiw ni maa man kan ala kana kɛ hasidi sirifi hali n'a fitinin b'i ka so c'est-à-dire fitinin t'u la quoi n bɛ fɛ i k'a faamu hali n'a den b'i ka so a denyɛrɛnin i janto a la wa mɔgɔ o mɔgɔ ye sirifiw dumuni ala kira k'o kɔn t'i fa sɛnɛ Useni ala ka jɛn bɛ Useni ma Useni ni a musow ni Asanu musow taara Damasi o y'a sɔrɔ u ye Asanu janfa k'o faga mais Useni n'a musow u bɛ Damasi cɛ min bolo o cɛ satɔ o de ko a den ma ko ne i janto Useni la n bɛna taa lahara n den kana dumuni kɛ ni Useni ma dumuni kɛ n den kana ji min ni Useni min n den kana foyi jaabi foyi la silamɛya sira fɛ ni Useni tɛ n den a dɔn silamɛya tigi ye Useni ninnu ye anw bɛɛ ta ye an donna ala ye a ye bonya kuma bɛɛ fɔ a den ye ka taa lahara o kɛra min kɛ o salen o den nana tasuma da Useni kan nin ye tiɲɛ ye Yazidu bin Muawiyata taara ni Useni ye Damasi o kɛra alakira salen kɔ Abubakari salen kɔ Umaru salen kɔ Usmana salen kɔ Alimami Ali salen kɔ Hasanu salen kɔ Muawiyata taara n'u ye Damasi mais ale yɛrɛ ka waati korolen a kumana den fɛ Yazidu mais a taalen kɔ Yazidu ye tasuma da ahlubetiw kan o kɛra min kɛ u sɔrɔla ka masakɛw sigi dugu ni kabilaw la Basra ninnu ni Kɛriw la mɔgɔ o mɔgɔ ko sirifiw ko k'u bɛɛ faga o kɛra min kɛ Muawiyata yɛrɛ a denkɛnin n'o ye Yazidu ye ani Useni ti ɲɔgɔn ye bilen u bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ ye Useni de ye lɛtiri sɛbɛn don dɔ ka lɛtiri ci masakɛ ma k'a fɔ a ma ko masakɛ n'o ye Yazidu ye a ko anw bɛ fɛ ka sira ɲini ka taa Maka walima Madinɛ an fa ka so bɛ yen an mɔkɛ ka so bɛ yen walima ni sira ɲini man di yɛrɛ ye i b'o fɔ an bɛ to yan Bataki selen Yazidu ma e yɛrɛ ye bataki sɛbɛn in y'a kɔrɔ dɔ fɔlɔ u bɛ du kelen kɔnɔ mais Yazidu de tɛ sɔn Useni n'ale ka ɲɔgɔn ye ɲɛ yɛrɛ ni Useni ko a mago b'a la garidiw b'a fɔ k'a dalen don o y'a sɔrɔ a y'a fɔ garidiw ye k'a kana tɔ n'a ka ɲɔgɔn ye kɔngɔ bɛna Useni n'a ka denbaya faga o tuma a ye bataki yɛlɛma papiye côté dɔ min bɛ yen ni sɛbɛnni t'o kan ka sɔrɔ ka Useni ka jaabi sɛbɛn o kan e b'o kɔrɔ dɔn wa ko e nege si tɛ ne la bilen
hali e jaabi papier tani bolo o papier cey Sangara. ako Useni ma ko e ku ibita magani madina de ya ta magani madina ni mo bola wa ni tara magani madina kamu fu Useni adon jite e kan ngamimi dumuni te e kan ngamimi Allahu akbar. ini ka demya balo tani bolo Useni adon hali ni dugukolo ke sanu yo ka be ni tay eni bono ti fu soro ala Ah, docteur, en fait. Useni ere di kabala ki de kuma nye Allahu akbar. nte faki adon mi se ka fe min giye dro ni fer la mi fa bataki nane Useni bataki kala abala muso ye min to Sukinatu Nam. Sukinatu ko ko nga ta ko ala ga ere ka bo Yazidu tay Ah, ya muru. Siri muso ngolu ni anga muso nekle ala te ni nga muso anda che anta ta deli anta chana mo sara me siri muso ko nga ta ko ala ga ere ka bo Yazidu tay Ah, bahawati. En fait. Sajaja. uyu kodo Oh. Yazidu fana no nyamela Nam. me siri nunu zekere usila jamana ni jamana toro tadi siri ko ka ira awla ko aw ni toro du fata sa atiba Ay. amma mandi ani mutiye Oh. atabolo yɛrɛ de don parce que adamaden yɛrɛ de dara ka nɔgɔ de don mɔgɔ la aw de bilara ka na k'a ka na mɔgɔw sanuya ala aw ye safinɛ de ye aw ye nɔgɔ ye Ah, ya muru. an ɲaman di n'a fɛrɛla n'a b'an jɛ n'a fana fɛrɛla la an b'a nɔgɔ baara b'a bolo dɛ Ah, docteur, en fait. sirifu ni jarabi bɛ ɲɔgɔn na fo ka jɛn wuli Sangara. ni dɔ bɔra yen dɔ bɛ na Oh. wa o kanubaw bɛ ten dɛ asubalo bɛɛ bɛ ten mɔgɔ o mɔgɔ ka bɛ alo bɛ t'u fɛ i ni tɔɔrɔ tɛ ban Ay. mais i ti malo abada parce que a bɛ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔw ka malo ani ala ka malo tɛ kelen ye Ay. n'o tɛ a ma maliki bugara sugu kɔnɔ Nam. a kulusi ta alimami Shafiyu u y'o faga u ye Shafiyi faga a fagali kuma fila b'a la mais ne ka n'a fila ma kelen bɛ yen Nam. Shafiyi faga kun dɔ bɛ yen ko Shafiyu ye sirifiw mankutu fɔ mun kɛ u ye fɛɛrɛ kɛ k'a faga Allahu akbar. Shafiyi ko sirifiw wasara ko kuranɛ y'u mankutu ko mɔgɔ tɛ se ka seli n'i ma sɔli kɛ u mɔkɛ kan ko wasara ala y'o min fɔ jamana masakɛ y'a faga Allahu akbar. o k'a yira dɔrɔn mɔgɔ o mɔgɔ k'a b'aw fɛ i ni tɔɔrɔ don aw bɛ n'a fɔ aw tuma bɛɛ mɔgɔ ni de b'aw nɔfɛ a sɔgɔ bɛɛ Sangara. wa a ka jarabi ka jugu dɛ parce que ala ko ten mɔgɔ min bɛ ala fɛ ni bɛɛ ye o ka jarabi ka jugu bɛɛ ta ye Ah, belebele. aw de bɛ ala fɛ ni bɛɛ ye n ko ala kira nana an dilan min kɛ k'an bɔ jɛnɛya la k'an bɔ sɔnni la k'an bɔ namara la o jalen mɔgɔw ye mɔgɔw kɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔw ko sisan ko kira ka kiraya sara Sangara. kira ka kiraya sara de kɛra min ye ala yɛrɛ ye min fɔ mɔgɔw ye k'o de ye ka kira Muhamadu somɔgɔw dɔn Ah, ya muru. kira ka kiraya sara ye wale ɲuman dɔ ye ka ɲɛsin aw de ma Oh. a ye sirifu bonya Ah, belebele. n'a y'u ye a se min a y'a d'u ma wa an bɛ ɲininka lahara o mara cogo la dɛ u ye mun dun an tilela an bɛ ɲininka wa sɔn i ka sa kana fɔ ko sirifu dɔ bɛ ta Ah, belebele. i da sɔn i ka sa kana sɔn i da ka don sirifu dɔ ka ko la bakɔrɔnin man ɲi Nam. sagajigi kɛlɛ la a man ɲi o tuma an ka sabali Ah, belebele. sirifu ni y'a jasa ye wajuli ma daminɛ fɔlɔ dɛ Ay daraw! ina saniya ka huwa Walauta! Ah, belebele. aw dugu kɔtigɛla ala kana an ka jugu ye n'an bɔra yen Nam. an bɛ foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma Oh. dugu o dugu nana wele jaabiya su in na an b'aw fo n ko tiɲɛ tɔgɔ de ye ko ala Oh. n'i ye ne bɔ yan sisan Nam. ka na ni karamɔgɔ wɛrɛ ka bɔ dugu wɛrɛ la k'o kana wajuli kɛ yan Oh. n'i ye jama in dilan tan ye a t'o sɔrɔ Ay. n'o kɛra e bɛ kabakoya kana kabakoya Oh. a bɛ karamɔgɔw de kɔnɔ ko n'i ye ala ta bila ka mɔgɔw sago fɔ ko mɔgɔw bɛ sɔn i la mɔgɔw tigi de ye ala ye n'i ye ala ta fɔ ala bɛ mɔgɔw dusukun karabaw bɛ tugu i la Sangara. Ah, ya muru. e k'a jigi kɔnɔ ko n'i ye a nɔgɔya mɔgɔw bolo ko mɔgɔw bɛ da i la ko mɔgɔw bɛ sɔn i la o contraire mɔgɔw bɛ tigɛ i la de Ah, belebele. wajuli maa 16 anw ka ba nin ko wajuli a tɛ tɛmɛ o kan maa 16 i b'a fɔ damusilaw Oh.
u sigilen bon dɔw ma 5 wa o ma 5 tan ni 6 ye i b'a dɔn min ye a taara jigi min kan diyagoya bilen o na n'i sigi ala ma n'a ye bon a ma 10 ni 6 fana i b'a sɔrɔ 7 yɛrɛ b'u la o bɛɛ k'a kɛlen don sa o sunɔgɔ de la parce que fo k'a dɔn de ala tɛ fɔli o tɛ maa ta ye bon ala tɛ fɔtɔ ala bi a ka jɔnɲumanw dusukun karaba olu bɛ tugu i la a fɔra ko ne bɛ na yan e bɔra i ka buguda la i ka dugu la ka na cɛkɔrɔbaw y'u ka baara bila ka na sunkalo la mɔgɔw sɛgɛnlen mais ne tɛna mɔgɔ sago fɔ bɛɛ b'o dɔn mais o bɛɛ la ko mɔgɔw ko k'u bɛ na munna o la parce que mɔgɔw mago bɛ tiɲɛ la dɔ kɛra mɔgɔw mago bɛ tiɲɛ la bon a ye tiɲɛ fɔtɔ la mɛ dɛ jagaminɛ karamɔgɔ tɛ wa mana moriya la mana saraka minɛ fana la mana cɛ minɛ ka di muso ma ma muso minɛ ka di cɛ ma bal n nana de ka na silamɛya ɲɛfɔ n y'a dɔn cogo min na yɔrɔ jumɛn na de dugu la dugu min ye n ka dugu ye n yɛrɛ fɛ silamɛ dugu silamɛ de bɛ yen ne tɛ silamɛ dugu yɛrɛ tɛ yen hali makan tɛ silamɛ dugu parce que dugu ye mɔgɔ de ni dugu silamɛw kuma na kɛ makan ni olu bɔra ye ka sa ni mɔgɔw nana makan minnu ka baara ye janfa ni jɛnɛya ni sɔni ni bingali ani ka tugu faamaw la ni maa min ko makan ye silamɛ dugu kɔrɔba ye i ye tiɲɛ fɔ mais minnu b'a kɔnɔ bi n'u tɛ ka silamɛya kɛ ayiwa silamɛ dugu tɛ an fɛ Mali la yan i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn ko dɔnni b'i la Mali la yan i ka seko bɔra Tombouctou mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a bɛ bin ni ba dɔ kuranɛ kɔnɔ a ka seko bɔra Tombouctou ye 333 sen ala ka maa ɲuman 333 su ye Tombouctou diɲɛ bɛɛ ka dalilu ye Tombouctou ye kunun mais e ka don Tombouctou ta bi mun bɛ yen ala taara o parce que ala tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'i ye ala minɛ a bɛ minɛ n'i y'a bila a bɛ taa bon k'a fɔ n ye karamɔgɔ den ye o tɛ maa bonya dɛ bonya ye ala ta de ye n'i ye ala ta kɛ a b'i bonya n'i ye ala ta bila ala b'i dɔgɔya mɔgɔ tɛ maa den na ala y'o tɔgɔ di bɔ kira la ko Mamadu n galenna ala la ko musow tun bɛ yɔrɔ min na c'est à dire don dɔ ala kira ni a denmuso Fatima ye ɲɔgɔn ye saraka bɔ yɔrɔ dɔ la i b'a faamu cogo min na walima suli yɔrɔ dɔ la Fatima ta ni kira ye ɲɔgɔn ye kira ko Fatima ma ko ne ye muso yɔrɔ min k'e tun bɛ yan Fatima ta ko ne tun tɛ yen ko walayi n denmuso n'i kun kɛra yen ko kira denya kun t'a la i tun bɛ taa jarima kɔnɔ Allahu Akbar musow tun bɛ yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔ an furakɛ ja musow tun tɛ yɔrɔ ɲuman na dɛ o tuma anw ka saraka bɔ yɔrɔ ani anw ka ala ko kɛyɔrɔ ani anw ka ala wele yɔrɔ place min bɛ musow la o placew bɛ silamɛya sariya la mais musow mana na nangarabaya kɛ o yɔrɔ la ala tɛ o yɔrɔ fɛ abada o tuma kira ko n'ale denmuso tun bɛ yen ko kira den kun t'a la a bɛ jeni o tuma k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ ye i yɛrɛ de ye tɔgɔ kɔrɔ in ko tɛ Mali ye silamɛ jamana ye nin si tɛ tiɲɛ ye tiɲɛ foyi tɛ silamɛw de bɛ Mali la wa kafiriw bɛ yan Mali sariya kelen tɛ yen min bɛ baara ni silamɛya sariya dɔ ye a tɛ yen hali a ka Mali président ala kuranɛ ko ko ka muso furu 4 Mali président ka sariya n'i ye muso 2 furu hali n'i ye 4 furu i bɛ 3 bila so ka taa ni 1 ye télé la o ma tɔw ye sunkuru wa o kɛra bɛɛ ɲɛna voilà Mali sariya ko ni npogotiginin ma se san 18 ma k'a furu tɛ siri sariya ko tɛ Mali la yan mais n'i ye jɛnɛya kɛ i san 16 sariya ma kuma o kan Mali sariya ko n'i ko i bɛ muso 1 furu ka da o la ko 2nan tɛ se ka furu abada ko fɔ muso dɔ nin ka jɛn'a ye mais n'i ko i bɛ muso caman furu n'i ye 1 furu n'i bɛna 2nan ta ni fɔlɔ kɛlɛla Mali sariya fan si t'i dɛmɛ Mali sariya nana o la ka na silamɛya yɛrɛ de bi tiɲɛ tɛ Mali silamɛw bɛ Mali la ni mɔgɔ min ko Mali ye silamɛ jamana ye i bɛ kan ka an su ka bila silamɛya baara la tiɲɛ don mais ayi dɛ Mali silamɛw bɛ Mali kɔnɔ yan de n'o tɛ silamɛ jamana tɛ silamɛ jamana ye jamana de ye jamana min n'i y'a mɔgɔ tila yɔrɔ 2 ye
Claro kele ka ca ni kele c'est-à-dire ni Mali kɛra silamɛ mɔgɔ kɛmɛ o kɛmɛ 60 mana kɛ silamɛ yɛrɛ yɛrɛ ye a bɛ fɔ ko silamɛ jamana don mais min bɛ kan ka fɔ o de ye da ka fɔlen tiɲɛ tɛ a baara ten dɔgɔtɔrɔ e ko 95% musulman ni e ni Ala kɛra cɛ sigiyɔrɔma kɛmɛ o kɛmɛ ko 95 ye silamɛ o ma an ka silamɛ ye dɔrɔguta diinɛ de ye an ka silamɛ ye ɲɛmɔgɔya diinɛ de ye an ka silamɛ ye bolisɔn diinɛ ye aw ni Ala cɛ e ka mɔgɔ juguw bɔ diɲɛ na ta ka diɲɛ tɔ filɛ kɔnɔ sungurubaw bɔ a la k'a lajɛ gulo bɛ min na Mali kɛra gulo 3e ye diɲɛ bɛɛ la gulo 3e bon e bɛ nin jɔ k'o ye silamɛ jamana ye n'an y'i to yen an y'i to yen mais n'an ko non e b'i tabila gulo 3e diɲɛ bɛɛ Mali ɲɔmɔgɔden bi damɔzɔn kɛra Mali la yan ɲɔmɔgɔden kuma caya ta damɔzɔn la Mali la yan Bitɔn tile la Mali la yan sonyani kuma kɛ ta mais bi n'i ma sonyani yɛrɛ kɛ taa t'i kunkolo la fiyewu bɛɛ kɛra namaratɔ so ka da ɲɔgɔn kan o bɛɛ la n'an sera dɔrɔn k'an silamɛyara o de ye nkalon ye nkalonfinba cɛ tɛ Ala ko kuranɛ kɔnɔ suratul Adili n'i y'o dayɛlɛ Ala ye min fɔ selilawanew ma u taatɔ janɛma kɔnɔ a b'a kɔnɔ yen selilawanew ka selifuw ni tigɛ lahara Ala y'u ni alijinɛkɔnɔdenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na pewu k'aw ka taa alijinɛ na selilaw b'u jɔ ko Adama e bɛ taa alijinɛ na ka ne to yan Adama an kun ni seli ɲɔgɔn fɛ yan ne yɛrɛ ne tun bɛ su don ɲɔgɔn fɛ don caman ne yɛrɛ tun b'i da kɔ n ko suguri dun sera o tun bɛ kɛ dɛ walakinnakum fatantum anfusakum ko aw y'a yɛrɛ malasaw aw y'a yɛrɛ nɛgɛ a fɔra k'a ka mesi bɔ a denw na aw ma sɔn a fɔra k'a ka minisiw bɔ a denw na aw ma sɔn a fɔra ka dabalijugu dabila aw ma sɔn wara tabtun aw seginna kɔ Ala ko min aw ma sɔn o ma wa tarabastum aw kɔni tɛna makɔnɔ na k'an bɛ tila ka bɔ a la hani Ala ye si di an bɛ tila ka bɔ a la jeliya ye dɔɔni dɔɔni bɛ tila ka bɔ a la hatta jamurula fo Ala ka saya y'i sɔrɔ o cogo la wa garatukum alamani nata fu ayo nata Ala yafa masa ye Ala de bɛ yafa ma kɛ n'o tɛ a ma tila ka yɛrɛ tila wa garatukum billahi al-garu malasani fɛ aw malasa Ala la shetani aw nɛgɛ k'aw bila fɛn aw man ka min kɛ aw sɔnna k'o kɛ k'a sɔrɔ aw bɛ seli misiri kɔnɔ seli mana ban e bɛ na so seli mana ban laji bɛ fuguta n'a ka forokɛ kolo ka taa bin jɛnɛba kan sanga ka muso semiyɛdonna bɛ se sisan seli mana ban safo mana jigin ka surɔfanaw du ka dugu tila dagatɔ in bɛ kɔlɔsi bila ka nɛgɛso la ka nɛgɛsoni ta ka don mɔgɔw ka foro la ka sɛbɛnnen don k'u ta ci o kafiri ye silamɛya bon ni nin fɔ dɔrɔn a ko cɛ ye mɔgɔw dɔgɔya a ye mɔgɔw dɔgɔya ni nin kɛra dɔgɔyalen forodonna ye janɛmɛ den hali ni fa don silamɛya tiɲɛfɛ k'i bɔ silamɛya kɔnɔ pewu fɛn tan Ala kira ko ten jogo tan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kelen k'o la i janɛmɛ den kira ko ten a bɛɛ cɛ ye kelen ne mago t'a bɛɛ la nka n bɛna taa f'i ɲɛna sisan mago bɛ mina k'o yiri la a fɔlɔ ka fila fara la kan bolisɔnna ye kafiri i mana yɔrɔ o yɔrɔ a filanan ka fɛn don i ni Ala cɛ o kɔrɔ ye min ye ka taa bolisɔnna fɛ yen a k'i ka mago lajɛ a ka boli sɔn i ka ko la i kafiriyara ka fɛn don i ni Ala cɛ o kɔrɔ ye ka bolisɔnna don Ala ye fɛn min haramu k'o bila i ni Ala cɛ n'o tɛ mɔgɔ bi furakisɛ don i ni Ala cɛ mɔgɔ bɛ yiri don i ni Ala cɛ mɔgɔ bɛ se ka ayiwa mɔgɔ ɲuman don i ni Ala cɛ mɔgɔ bɛ kuranɛ don i ni Ala cɛ mais fɛn min haramu na Ala tɛ min fɛ a tɛ bɛn i k'o bila i ni Ala cɛ ni i den bana i taara soma fɛ yen a y'a ci a ko i den dabalila na ni sɛ bilen woro bilen n bɛ boli sɔn i den bɛ kɛnɛya n'i nana i boli i kafiri sɛ kafiri woro kafiri a sabanan ka buge bɔ silamɛya baara dɔ la ka yɛlɛ bɔ silamɛya baara dɔ la ka silamɛya baara dɔ filɛ yokoroya ye i kafiriyara Ala ye fɛn o fɛn fɔ n'i y'o dɔ kɛ yokoroya i bɔra silamɛya kɔnɔ a naaninan ka kafiri dɛmɛ silamɛ kan walima kafiriya jogo misali la sisan a fɔra ko wajibi bɛ kɛnɛ in kan yan an y'a fɔ Musa Mariko ye a ye 2000 di a fɔ k'i ye wariba di kɛ i ni ce mais i tɛ silamɛ fɔlɔ dɛ o bi ko ɲɔgɔn n'a fɔra sisan ko balani jo bi yan n'o tigila mɔgɔ kelen ye 10 di i bɔra silamɛya kɔnɔ pewu yamoru ko kafiriya jogo de bɛ ne silamɛ ka jogo a duurunan a taabolo wɛrɛ tiɲɛ tigiya min tɛ silamɛ ye
kada taabolo wɛrɛ la min tɛ ala kira ka taasira ye ala kira ka taasira ye jumɛn ye jɔ fɔlɔ dɛ ala ko cogo di wal asri na lisan la fi qusrin ila alladhina amanu wa amilu salihatin wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil sabri sabara ni mɔgɔ tɛ nin sira fɛ i bɛ tasuma kɔnɔ ala ko ale ala kalena waati la dɔnni dɔw ko lazara ko diɲɛ laban waati ko ye lazara ye dɔw ko non ko lazara min bɛ bɔ an ka la i ka faamu na ko don mais n ka n'o si ma ala ko ni ala kalena waati la ko bɔnɛ bɛ mɔgɔ bila ye ko n'a kɛra joli ye ila alladhina amanu wa amilu salihati i dɔn n'o kɔrɔ f'i ɲɛna ko fo n'a kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ minnu dara ala la ka sɔn ala la mɔgɔ minnu dara ala la ka baara ɲuman kɛ mɔgɔ minnu dara ala la ka fira ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ watawasaw bil haqi u bɛ tiɲɛ kan u bɛ mɔgɔw wele kana tiɲɛ kan watawasaw bil sabri u sabalilen don ne mɔgɔw wele kana sabali ma kuranɛ ye diinɛ mansa minnu yɛrɛ fɔ o nin ye ni mansaw min tɛ na dɔrɔn i tɛ foyi la ka da taasira wɛrɛ la nin ye kira taasira ye a wɔɔrɔnan silamɛya tiɲɛ fɛ i tɛ foyi la misiri kɔnɔ ka dɔ kɔniya kira ci kun na ka dɔ goya i ye ala kira ka baara la a kira ka di ne ye nka sungo in tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se ka nin kɛ dɛ n yɛrɛ bɛ bifila i bɔra silamɛya la pewu a kira ka di ne ye nka fajiri seli kɔni ne t'o kɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɔra la mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔ goya i ye ala ko ka min kɛ ala kira ko n'i y'a kɛ k'a sɔrɔ a man di ye ani m'a kɛ a bɛɛ ka kan a wolonfilanan silamɛya ci fɛ ka da la ko mɔgɔ bɛ se ka dɔ fara silamɛya kan walima ka dɔ bɔ silamɛya la o kɔrɔ jumɛn ye diinɛ dafara i mana kalan cogo o cogo selifana seli ye jogo 4 ye i karamɔgɔ tɛ se ka kɛ 5 ye an bɛ seli k'an ɲɛsin alikaba ma fo n'i ka so jɔ o fan fɛ n'o tɛ an tɛ ɲɛsin nin ma a seginna o de ye dabalijugu kɛlɛ ye ne mago bɛ min na sisan yan don mɛ min t'a dɔɔnin a kɔnɔntɔnna ka siga kafiri ka kafiriya la mɔgɔ min ye kafiri ye n'i sigar'o la i kafiriyara k'a tɛ fɔ ko kafiri ala ko kul ya ayyuhal kafiruna o jeliw ko yan o misiw ko yan mɔgɔw kafiriw fitiri walew wale ɲuman dɔ bɛ ne olu ye kafiriw ye ala y'i daminɛ min ban o la i ye dɔ wɛrɛ kɛ min don o kɛbaga ye kafiri ye k'a ye mɔgɔw dɔgɔya ala ma fɔ mɔgɔ si ye ko mɔgɔw nɛgɛ ala ko karamɔgɔw de ma a ye kuma ni hikima ye mɛ a kana mɔgɔw nɛgɛ dɛ a ye tiɲɛ f'u ɲɛna n'u bɛ don ka don n'u tɛ don ka bɔ a la ne mago tɛ danfɛn hali mɛlɛkɛw mago t'u la an bɛna mɔgɔw nɛgɛ ka taa n'i selila araka dɔ bɛ yen n'i y'o araka 2 kɛ i bɛ b'i juru mun na i n'i bɔra maa 70 n'i ye foro don i dagatɔ bɛ taa janɛma kɔnɔ n'i ye sinji ci i bɛ tasuma kɔnɔ ala t'i fɛ n mana kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye silamɛya tiɲɛ fɛ a taa n'a n'o laban ye mɔgɔ min ye silamɛya dɔn ka ban k'a ɲɛfɔ janɛmɛ den dɔ a mana kɛ diɲɛ karamɔgɔ ye mɔgɔ min tɛ silamɛya ɲɛdɔn n'an k'a ɲɛf'i ye ko i tɛna i kafiri bon sisan mɔgɔ bɛ minɛ o dabalijugu kɛ seegina ye dabalijugu kɔrɔ ye ko fɛɛrɛ jugu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fɛɛrɛ jugu tigɛ i maɲɔ kama i bɛ janɛma kɔnɔ ala t'i fɛ politiki mɔgɔ jugu bɛ janɛma kɔnɔ c'est à dire fɛɛrɛ hali cɛ ka muso la mɔgɔ dɔ fila ka na tɔnsigi kɛ ka cɛ ka furu cɛn cogo ɲini janfa ni kuma wɛrɛ la nɛn na o bɛɛ ye fɛɛrɛ jugu ye a bɛ tasuma kɔnɔ ala t'a fɛ dabalijugu kɛlɛ si ala t'o fɛ forodonna bɛ janɛma kɔnɔ mɔgɔ min bɛ fura kɛ mɔgɔw kɔnɔ k'u kɔnɔ funu k'u fa a bɛɛ janɛmɛ den hakikaw c'est hali ni misiri binni kan i bɛ tasuma kɔnɔ k'a fɔ zara magan zara i bɛ k'i kunna ka di o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ sayɔrɔ tɛ kunnaja ko fɔ mɔgɔ bi sa k'i to min kan o kunnaja de ye silamɛ mototigi bɛ n ban moto kan a bɛ taa accident kɛ kabini baari so yɔrɔ ka taa bin fɔ baari kɔnɔ k'a fa a bɛ taa nin kɔnɔ jinɛkɛlɛba min ban moto la kana dɔ seli la o cɔrɔ misiri kɔnɔ soit kana dɔ seli la o cɔrɔ selikɛnɛ na wa kare kɔnɔna na ka taa moto kɛ dɔw bana k'a yɛrɛ fa ye a bɛ taa dɔw kɔnɔ ye sacogo tɛ sayɔrɔ tɛ i sara k'i to min kan o don
Rabbi Abdullah Murubu Solulu Saratumna, Akarango. Abu Munga, Olinga, Mekea Katani Casilla, Kala Pujaroko. Awala. Ramoga, Andrew Kanaga, Ungala Nangala, Flameka, Flame, Bundy, near the Local. Many Kalanita, Puka, Flamata Mure. Muria Mogunidi, Muria Mogunadi, Wekuli. Alma creating Mure, Hamilton Muria Katumare, me Alma creating Mure, I create a bull, Kukana, Alakabanja from Hoi, Kamo, Butula, who bless Master. Muria Hoya. Angara Muria, Kamuria, Tekle Muria Michidi. Morichu be Jarima for Maban Nekon, me, Mori Numa Bay, Morichu Bay, or Moris Clame Bay, Moricafri. Ah, Privilege. Alamobe Hinebadilla. Momenti Hine, Halini, Amamitare, Halina Sroko, Ale de Be, Fono Kurana, Tamando, Nihinetala, Namuruzu of Taibi. Ala Kirachidi, Wama Arsal Naka, Illa Ramatan, Lil Alamin. I'm a funny maka, I'm a funny madna. I for the cool little Alamin, Dave Beck, put it Dave Becca Harrisro, Kirananabi. En ala jango kira ko islamu ma ko haramu mene fali tasmana che mamadou e ka miria sera mene ni ma kira ko haramu satonyo ni bi safaga afaka chingire kana amine ka tonyo kanoke ala kira ko ni bi saga kandige ko muruta e ka muruta ja pour que saya kan no ya baga satoblu o kira bi songa mogo ka furo dabali o ka dire bi songa koroti bo mola o ka dire bi songa do shuela ka mogo sogo nyimi wa meni shar ina fasat filu kodi Sara bawati nama laje anda bulu moyne anga nyomne wa do motere islam fanga kunude nama kunu anga politique américain mina do mogo bi tigana mogo shiti do ngadire na Sankara ki ibri mogo dala nyama ya clé na otinya de ni ibri andala amanzile to sala ka tape internet ka jabi di mongi bangalote abara changata kelengele yefo mogo de me fengele vina islamia ala ko ga wajirike akorta kita do de nata ministre be dugo dugu la islamia be hanni afa be man do kay me o bela ala ko falda kirna fati zikra Privilege sayakor man yaksha Africa mais ni ayayi ala ko ka fokata mais afole ko fe shini kado club madu kono ko yala ko forodo dablara o tan ka baray afole ko fe kay ni nga yala nga bora shu yala wa o tan ka baray afole ko fe kay ni nga ngoy yala dabal ju ke dablara wa non ne ba fodro nay ja dabla na mi ja ke ni so tuna domi itu so to lebi ala so kabulla mais ala ko anga fodi wa ma fo amba fo 100% anti manyada la je ki kunro kabo anti nyada fle ko dal bila kibita hali na so go jine shetano bi tamay kama nguka ni qur'ana ce nazra islamia jama ni ya yama ala kan ta ce billahi Sara bawati doktora warabba wane mi ni ala ko ina no kunde ala yere mi ira ne la no kunde nyaazoro ne bora la pep sa ko zega nan to yona ne sega na ala no fen to yona mais ala yere mi ira ne la ne bodon o koma ne nyete foila ni ngaburute ne nyeba ne ga wala tingla botuma mo te foila fo kaburu de kagla fro o glato ni muso sonana ibismila ni muso maso misachi njega na ma o glato ni dezona ibismila ndeye ni demoso misandenda o glato ni warsoro warniche ni ma fezoro misavanga na ma o glato ni balmasoro aya bismila ni ma fezoro misangele o glato ngo wallahi hali ni juma do afa akany Sara hali naw mane shuseli adama dew akany billahi wallahi talay ni ne sarana kadai ay batriji bonga ka tabma blana ni kurna che mi ya fama parce que batriji bolika ka isa de kiga ka tablela o korte ko bi gareba kono koy mo ala mo be akanida la hala bela ni bi ala fe Privilege anzella ka kana tinne ka palo abara changata anzega na
a kana biri mɔgɔw dala galon kan silamɛya t'o ye n'i y'o ne b'a fɔ n ka giribu ye tuma bɛɛ n k'a ye karamɔgɔw lamɛn a ye wajulu lamɛn a ye wajulu kanw da k'u lamɛn a kana dan ne ma dɛ pour que a k'a dɔn ni ne bɛ ka galon tigɛ a ye dɔrɔn a ye taa ne ma cɛ kelen fara ɲɔgɔn kan galon kan ne ni mɔgɔ si ma jɛ n'an ma jɛ ala ko la wa an ma jɛ gunu foyi la hali ne fɛ réunion tɛ a bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛjala kan k'a ban n'i bɛ sɔn o ma o don n'i tɛ sɔn o ma k'an b'o fɔ voilà wa ne ma mɔgɔ namara kan sigi dɛ ne ye silamɛ in dɔn ka mɔgɔw wele ka na ala ma mais ne yɛrɛ de faso ye banikɔ ye wa ne faso yɛrɛ ye tilakun ye n'a ma farali kɛ silamɛ bɛ taa yɔrɔ min o ye faso o don ala kira ko i bɛ dugu min na don min i se ye min ye dilanli la o kɛ kana futini wuli kelen mais tilakun ta t'o ye dɛ ne yɛrɛ de ye yanga ye k'a fɔ wajulu kuma tɛ dɛ dalilu m'a da ka sisan i ka dɔ segin dɛ fɔlɔ ye jumɛn ye ne karamɔgɔ minnu ye ne kalan silamɛya la o de ye ayidaraw ye sirifiw n'olu ye ne wele ne bɛ n karamɔgɔ ka so ne bɛ n ka so wa n tɛ n ka so de o bila an ka taa ɲɛfɛ ne ba ne woloba a tɔgɔ ye hawa a fatura ale woloba o tɔgɔ ye fatumata a jamu ye tarawele o de bɔra yan musokɔrɔba in kɛra ne fɛ ka tɛmɛ hali ne ba kan wa a ma ban dɛ n kɛra a fɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ an ma se ka tulo kɛ ɲɔgɔn siɲɛ kelen parce que bamuso sara ka o satɔ ko nɛgɛ n'i bɛ n fɛ n'i bɛ ala fɛ i janto n ba la n bɛna taa lahara n ko baasi tɛ k'a daminɛ o yɔrɔ la fo ka taa se a bamuso sadon ma fura o fura tɛmɛna musokɔrɔba in na ne y'a wari sara o faso ala o ne ka dugu de ye o ne ka dugu ne tɛ futini ɲini diɲɛ fansi yɛrɛ jango yan yɛrɛ mais ni mɔgɔ n'i ma faamu don min i ma faamu o don dɔrɔn anw tɛ foyi ɲini diɲɛ na hɛrɛ kɔ mais yan ye ne ka dugu de ye ne ba de nana ni n ye yan n'o ye ba kurutumu ye o ye n ba kɔrɔmuso ye fakili bakili k'a fɔ n'an ka dugu la karamɔgɔ dugu don diinɛ dugu don n'i nana u b'i bisimila a bɛ taa a y'a fɔ k'a ja an ye ɲɔgɔn jɛ na ba darali bɛ kilabulon su in na eri ko tɛ an bɛ taa de koyi awuzu bilahi mina shaitan rajim n bɛ taga ɲini ala faama fɛ ka bɔ shaitan tɔɔrɔ ma ha kɛ fɔlɔ shaitan min ala t'a fɛ ala y'a ta cɛ yɛrɛ bonya ni yada kama ala ka don ala cɛ n'an bɔra an y'an sinsin ala tɔgɔ ye foyi tɛ fɔ ala min kilabumakaw ala ye yɛrɛ k'a ɲɛ koyi ala ye bonya k'a ɲɛ walahi a fɔ man di de ne y'o fɔ ne bɛna dugu o dugu la n bɛ fɛn fila kɛ karamɔgɔ kɔni na fɛn fila dugu bɛɛ dugu o dugu ne bɛ taa ye ne bɛ fɛn fila kɛ karamɔgɔ la kelen ye hɛrɛ ye kelen tɛ hɛrɛ o kan a fɔlɔ karamɔgɔ min bɛ kuma mɔgɔw fɛ ni tiɲɛ ye ani ala ye ne ne sera o ka dugu la ne bɛna mɔgɔw balen kɔ o la ka mɔgɔw da o la ka mɔgɔw sɔn o la ka mɔgɔw tugu o la mɔgɔw bɛna dɔn k'a tɛ ka mɔgɔw nɛgɛ wa a tɛ ka mɔgɔw kuri wa a tɛ ka mɔgɔw tɔgɔ cɛ ne bɛna o kɛ o karamɔgɔ la k'a dɛmɛ a ka baara la k'a valeur yira ka mɔgɔw da la a ma karamɔgɔ nkalontigɛla janfanji ne nana de ka n'i malo k'i lebu ka mɔgɔw tigɛ la fo mɔgɔw k'a dɔn k'i ye nkalontigɛla i tɛ tiɲɛ kan ne taara fɔ n karamɔgɔ ye a seyidi sharifu usumani madani ayidara n'a ka den dɔ di yan o ka na an ka dugu la mɔgɔlu la a ko iba i ka taa mɔgɔ minnu tun bɛ an ka dugu la ani mɔgɔ minnu ye sɔn in sɔrɔ o k'a kɛ ala kama o ka iba ka wajulu lamɛn o ka ne lamɛn n'a y'a sɔrɔ ne tun ye banikɔkaw nɛgɛ yan ni nkalon ye mɔgɔw tun bɛ tigɛ ne la iba kuma ne ye nka iba ma dakuru ye n kelen fɔ min tɛ ne ka kasɛti 100 ne wasaraw iba nana ne ka kuma sɛbɛndiya o tuma a b'o cogo la karamɔgɔ tiɲɛtigiw de bɛ ɲɔgɔn sɛbɛndiya subaw fana bɛ ɲɔgɔn sɛbɛndiya n tɛmɛ dɔ n bɛ message dɔ bila forokɛnɛ minnu bɛ kɛnɛ kan yan ka bɔ dugu wɛrɛw la ani minnu mana kɛ yan
ɲɔ ka gɛlɛn ɲina wa 5 ni kɔ don a tɛ ka sɔrɔ ko wa 6 wolobugu nɛgɛlen don a tɛ ka sɔrɔ koyi an b'a ɲini forodonnaw fɛ u ka ɲinam la ni u ma ɲinam la a ma ɲi dɛ fɛn si t'an ɲɛ bilen u ka ɲinam la komi sɛbɛnnen dɔw b'u bolo n'i ma n'a y'a kuru n'i ma don i bɛ sa o sɛbɛnw b'u bolo olu minnu b'u bolo bon ni ne ko n k'u ka nana ye n ko ka na u di ne ma ne k'u fili ɲɛgɛnji la n ko fɛn tɛ k'u la u tɛna da o la a b'o sɛbɛnden ninnu don siraden kan komi sira walima walawala ninnu olu tɛ sɛnɛ a ye sɛbɛnden ninnu don walawala o walawala donlen